sibiridon mun bɛ bɛn octobre kalo tile 8 ani sibiridon mun bɛ bɛn a kalo tile 15 ma o ye don kɛrɛnkɛrɛn ye Tombouctou ma ka sabu kɛ a bɛ bɛn ni mawludi ye. Tombouctou mun bɛ jamana tɔw la ani Mali fantan 4 bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin tile 2 in na. Hali place tɛ ka sɔrɔ bateau ani pankurun na ka sabu kɛ bɛɛ b'a fɛ a ka na nin don kɛrɛnkɛrɛn in na min ye mawludi ye. Dugu yɛrɛ kɔnɔ MINUSMA ani Mali soldats bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa lakana ka se ka sabati mawludi in ka se ka kɛ bɛn ani kɛlɛya kɔnɔna la. O mawludi kelen hukumu kɔnɔna la sigikafɔ bɛ na kɛ bɛn ani kɛlɛya kan walasa bɛɛ ka se k'i hakilina di bɛn bɛ se ka sabati barabara an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Wala fɛnɛ walasa Tombouctou fɛnkɔrɔw n'a tabiyakɔrɔw ka se ka segin kuma fɛnɛ bɛ na kɛ o kan mɔgɔw ka se k'u hakili di ɲɔgɔn ma walasa Tombouctou fɛnkɔrɔw n'a tabiyakɔrɔw bɛ se ka segin cogo min na walasa mɔgɔw bɛ Tombouctou dɔn cogo min na kɔrɔlen o kow ka se ka segin ka na Tombouctou ka sabu kɛ mɔgɔ caman ka hakili la o de ye Tombouctou ka taamasiyɛn ye mɔgɔw b'o dɔn ni Tombouctou ye. I n'a fɔ san tɔw la nisɔndiya kɔnɔna la mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka mawludi ɲɛnɛma Tombouctou. Mawludi min ye mɔgɔ dɔw fɛ hiji mankani ye a bɛ kun cɛ ni maa alasara ye min ye duwawudɔnw ba waati ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sankore misiri kɛnɛba kan a bɛ fɔ min ma Ciwuri Gure. Al Hussein Alhaji VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.